An lajɛbaga Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Bi an wulila ka se belebele dɔ ma, min ye Seko Amadu Sidibe, ni bɛɛ b'a dɔn ko Banikɔ Amadu, ni dɔw ko ko Mutugula morikɛ kelen ani Banikɔ morikɛ kelen. Bi an wulila ka se Seko Amadu Sidibe ma. An b'a fɔ fɛn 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 ɲɛ bɛna da an ka nin image kan sisan, bɛɛ lajɛlen ka partager groupe ni ɲɔgɔn cɛ, Facebook sanfɛ, YouTube sanfɛ, sira fɛn fɛn bɛ yen b'a bɛ se ka partager ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, bɛɛ lajɛlen ka partager, sabu bi Seko Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu, ale de b'an bolo. Seko, i salamaleykum. Waaleykum salam. Nba. Alhamdulilayi. A kɛra fama yɛrɛ, Seko. A kɛra fama ye. Nba. Malifinya ye sababu ye. O ye tiɲɛ. Diɲɛ jɔli bɛ sababu. O ye tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu. O don. Mali la, Bamakɔ, Muntugula farada sabu ɲuman. O don, Seko. An yɛrɛ de jɔlen filɛ sabu ɲuman kungo kɔnɔ bi. O ye tiɲɛ. Naam. Seko, a ka di n ye i ka foli bila i kanubagaw bɛ diɲɛ fan o fan. N b'a dɔn i kanubagaw bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi. Seko, foli bila u ma. Alhamdulilahi, n b'an kanubaw fo k'u barika da, Seko Amadu kanubaw. An bɛ nin baara min na, an b'a ɲini aw fɛ, a y'a partager groupew kan, Facebookw kan, YouTubew kan, a y'a abonné ka ɲa. Seko Amadu, n bɛna kura d'u ma kun, n bɛna kura k'u ye kun. Ala ko kulla yawmin huwa afisani, a ko don o don Ala bɛ ko kura la. Ko kura bɛ yen bi kun dɛ, Ala ye ko kuraw d'an ma. Sanaforogo lakum ayyuha sakalani, Ala ko belebele fila kiri b'aw cɛ lahara don, ni min y'a kɛ ka ɲa, i tɛna kɛ kiri ɲuman ye. O tuma na, o n'a yɔrɔ kama, an y'an kanubaw fo k'u barika da, u ni sɛgɛn minnu b'u ka forfaitw ta ka an lamɛn, u dalen u ka dilanw na, u kun dan bɛ kunkɔrɔdonnanw kan, u bɛ ka Seko Amadu lamɛn nin lɛri in na, nin waati bɛɛ la, su fɛ, su dugutilaw ma, u bɛ metrow kɔnɔ, u bɛ ka k'a lamɛn, u bɛ service daw la, u bɛ k'a lamɛn, u ka bureau na, ordinateurw la. Ala k'aw sara, Ala k'aw dɛmɛ, Ala k'aw bɛɛ mago ɲa. A y'a lamɛn nata min na, Ala k'a nata fa. Abudu, an bɛ Abudu fo ka bɔ yan fɔ New York. Abudu Dramɛ. Abudu Dramɛ ko a ka sama sera Seko Amadu ma, k'a ye n kanu Ala kama, ka se fila kanu Ala kama, k'a ye bolo fa k'o ci Seko Amadu ma, ko k'a bila mijani la, ko sunkalo sera. Ko Abudu Daramɛ, n ka foliba b'a ye. Ala ka kanu to an cɛ. A bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ ni lahara, Ala k'o nɔgɔya ye, Ala kana dɛsɛ, Ala kana diya duguw ma, Ala k'a kisi komi Ala ye Mali kisi cogo min. Sali ala nabi. Wasalim. Seko, a ka di i k'i da don sogokan ani maninfinya tana la, an ka sɔrɔ ka se yiri ma, ka sɔrɔ ka na an da don min wolodonko la. Alhamdulilahi, diɲɛ ye sababu ye. N y'a fɔ aw ye n ko maalifinya sigi bɛ fɛn dama dama kan. O maalifinya ye sigi bɛ fɛn minnu kan, o dɔ ye jumɛn ye? Maalifinya tɛnɛ, o ye maaya sigi fɔlɔ dɔ ye. Kana nin kɛ, nin ka ɲi, nin man ɲi, o ye maalifinya sigiyɔrɔ ye. O kɔfɛ, maa dalen i si dilan kɔnɔ, i ka birifini b'i sanfɛ, min bɛ yira i la, o ye sugo ye. N'i taara dɔnnibaa fɛ, filɛlibaga ye filɛli kɛ, a ye bɛlɛ da, a ye kolonin fili, a ye buguri ci, hakaja a ye jinɛw wele wa hakaja i tɛgɛ filɛ. N'i taara i da ka sunɔgɔ, ni sugo ye min jira i la, sugo minɛ, i ka nin bɛɛ lajɛlen to yen. Sugo ka bon ni bɛɛ ye. Ala ye nabi ɲumanya da k'a tila tilayɔrɔ fila ye. Tilayɔrɔ kelen, a y'o di sugokan ma, ka kelen di nabi ɲumanya ma. Maa min bɛ sugo, n'i y'a mɛn sugo ti tiɲɛ, sugo ma sanga, o y'a sɔrɔ a ma da maa saniman na. Ni sugo dara maa saniman na, wa sugo ye wulibali de ye. Maa bɛ sugo fɛn min na, a bɛɛ lajɛlen caman ye awa tiɲɛ ye. Ni maa min sugora, an bɛna an da don sugo dɔw la. N'i sugora fɛn minnu na, n'a bi k'a cogo la cɔyi, n bɛn'o dɔw yira adamadenw na, o ye wulibali ye. O ye jumɛn ye? Ni maa min sugora k'a ye ko bololanɛgɛ walima ko bololanɛgɛ kumaba nana don e bolo la su fɛ, i bolo kan na, i sigi a kan, foyi t'a bali, faama ko dɔ bɛ nin ma, f'a bɛna kɛ komi a ka taa n'i ye kaso la. Ni maa min sugora ko ntoto kujɛma, ntoto kujɛ k'o nana, ntoto kujɛ, e y'a gbɛ k'a gbɛ k'a gbɛ fo ka dɛsɛ a la, i sigi a kan, i ni faamaw bɛ kari ɲɔgɔn na. Ni maa min sugora k'a ye waranikala, e n'olu bɛ kɛlɛ la wali u bɛ k'i gɛn, i sigi a la, ni faamaw bɛ kari ɲɔgɔn na. Ni maa min sugora kamiw la, o ye mankan ye, i bɛ problème sɔrɔ. Ni maa min sugora bo jalen kɔrɔ, f'i ye gojalanw ye, walima i bɛ ka taama, a bɛ ci kwara kwara kwara, dɔ ka juru kɔrɔ b'i la, o y'o kuma wulilen ye, i bɛna kunko sɔrɔ. O tuma na, ni maa min sugora jara la, o ye faamaw ka kunko fana ye. N'i sugora kɔlɔnkɔrɔ la, o ye mɔgɔ juguw ka janfa ye, i jɛɲɔgɔnkɔrɔw bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ, u y'i ye hɛrɛ kɔnɔ. N'i sugora kɔlɔnkura la, o b'o cogo la. N'i sugora ka marifa ye maaw bolo, fɛɛrɛw tigɛr'i kama. Bɔn, nin ye sugo ye, an b'a fɔ ta bakuruba bakuruba. O kɔfɛ, ni maa min nana sugo, a hɛrɛ ye jumɛn ye? N'i sugora suruku la, gɛrɛsɛgɛ teliman don. N'i sugora bajiba la, e b'a la. Gɛrɛsɛgɛba don, mais gɛrɛsɛgɛ min don, a nafolo tɛ to i bolo. N'i sugora san na ko san bɛ ka na, e y'i jɔ sanji yɛrɛ kɔrɔ, sanji bɛ ka na, n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ, hɛrɛ dɔ kun b'i ka hɛrɛ in ka bon kosɛbɛ. O ye hɛrɛba de ye, o kan ka saraka ni nɔnɔ kɛnɛ de ye. Ni maa min sugora k'a ye e bɛ so kɔnɔ, so tufa wulila ka bɔ i tɛna, walima e bɛ so kɔnɔ, so kogo binna, i ye kɛnɛmɔla ye, i kun baaralen don, walima hɛrɛ dɔ datugulen kun don i ma, o y'o hɛrɛ dayɛlɛlen i ma. Ni maa min sugora k'i ye sirajan kelen fɛ taama la, i y'i ɲɛ fili, i ma sira yɛrɛ dan ye, o b'a yira ko baasi foyi t'i ka taama sira la. N'a y'a sɔrɔ i bɛ dugutaa sira dɔ kan, kana taa filɛli kɛ bilen, o ye sira ɲalen i bolo. Ni maa min sugora e bɛ taama sira fɛ, i ye pɔtɔpɔtɔ ye, pɔtɔpɔtɔ ye jumɛn ye? Bɔgɔ nɔɔninen walima kɔtiyɛlɛw ni fɛnw, n'i y'o ye, n'a y'a sɔrɔ i kun b'a fɛ ka taama dɔ kɛ, kana taa filɛliba fɛ bilen dɛ, o y'a jiralen i la k'i ka taama ka gɛlɛn. Seyifula, ni maa min sugora k'a ye e de sugora, i ye ngaranga ci sɔnni la, n'i ye nafolotigi o y'i ka nafolo bannen ye. N'i sugora k'a ye wulu bɛ k'i gɛn, o ye senkɔrɔ juguw ye k'i juguya. N'i sugora k'a ye misi finman b'i kɔ wali nturabilen b'i kɔ, o ye jugu dɔw ye, i dɔnmaw yɛrɛw de don, u bɛ ka i sɛgɛ dibi rɔ, u bɛ k'i tɔɔrɔ i kɔfɛ. Ni maa min sugora k'a ye maaw ye nzamɛ tobi ka sogo d'a kan ka n'a d'i ma, surɔmaw b'a fɛ ka kɔnɔrɔbana bila i la. Yiri dɔw bɛ yen, i kan k'o ko, n'o tɛ i t'i ka maaya kɛ fɛ, i bɛ kɛ mɔgɔ lanɔgɔlen ye ka bila bon kɔnɔ bana bolo. Ni maa min sugora o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, n'i sugora ka den ye, den y'i ŋunuma guruba guruba guruba, i ye den ɲɛda ye aw ka du kɔnɔ ka taa bi kɔlɔn kɔnɔ, po a binna kɔlɔn kɔnɔ, mais i ma den yɛrɛ sugu dɔn du kɔnɔ, o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, o ye dutigi ka saya de fɔlen ɲɛna. Ala k'an n'a janya. Ni maa min sugora ka avion wulilen ye, a nana bi duguma bo, ayiwa, o jigila mɔgɔ saya ye. N'i sugora, n'i ye kalo bannen ye k'a ye a ban bɛ pewu, mais a bɛ kɔrɔn fɛ, o ye maaba dɔ ka daraja fana bannen ye. Ala k'an kisi ka ban. Seyifula, ni maa min sugora ka sa belebele dɔ ye, i ma sa in dan ye, i y'a filɛ f'i ɲɛ dan, o y'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ min b'a tigi kɔ, masakɛ de don, walima muso mana kɛ ye, masa de don, mais a ka ko bulokelen don. O tuma na, ni maa min sugora k'a ye cɛ bɛna bɔ n'i ye, i dalen sunɔgɔtɔ, i kɛra muso, i kɛra cɛ ye, n'a kɛra cɛ ye, a tigi ka awa musoko bɛ gɛlɛya yann'a ka furu sɔrɔ k'a kɛ, walima a ka nafolo basigiko bɛ gɛlɛya. N'a kɛra muso ye, cɛw bɛna bɔ n'a ye waati bɛɛ. N'a kɛra muso o muso ye, a ka furuko bɛ gɛlɛya. N'a ye furu sɔrɔ, a ka den sɔrɔ k'o mara, o ka gɛlɛn fana. O tuma na, yiri dɔw b'o la ani hayaw, olu de kan ka sɛbɛn a tigi k'i ko n'a ye. Seko Amadu don. N'an ko an k'o bɛɛ fɔ sisan, a bɛ kɛ sɛgɛn ye dɔɔnin. O kuma Seyifula, nin ye sugo kumaba ye. Kariti bɛ sugo la 12,000 san kɔnbilɛ kuru. N'i bi i dalen don sugo la, don a la. N'i ma da a la, a to yen. Sugo ye nin de ye, 12,000 jamana bɛɛ la, mais Mali kɔnɔ 6000 san kɔnbilɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. Seko, an bɛ gɛrɛ yiri la, an b'a dɔn kabako yiri dɔ bɛ yen. A kabako bɛɛ yan, an ka na yan fɛ. E ni bɛ fi kala kojugu, an bɛ yan kɔfɛ. Sefula, nin bɛ an jɔlen ye kɔdingɛ kɔnɔ wa? An bɛ kɔ kɔnɔ nin ye. An b'o kɔnɔ Segu. E ka yiribili in filɛ tan, a kun fankelen bɛ min? O tɛ yan fɛ. Sefula, ji ti boli nin kan ka nin ŋɛrɛ tigɛ yan. Ji bi boli jirigili min kan k'a cɛ tigɛ nin. Sefula, gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ min ti ban, maa ka dawula min ti ban, sɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen n'a ti ban i bolo, o de daga bɛ don i la. Sɔrɔ ka sɔrɔ tigɛbali. Sɔrɔ tigɛbali, a bɛ fɔ min ma ko sɔrɔ tigɛbali, nafolo sɔrɔ tigɛbali, o de bɛ don nin na. Jirigili min filɛ, a kun kelen filɛ kɔ faɲɔ fɛ, kelen filɛ kɔ faɲɔ fɛ, e yɛrɛ ɲɛ b'a dan la. Bon, a tɛ nin ye wa? Samiyɛ ma don sa, ɲɛ bɛ nin na, ji bɛ boli ka nin fa de k'a lata. Ji bi tɛmɛ nin kan, ji si tɛ yen k'a bɛ se kɔ in yɔrɔ la ka bɔ yan ka se baji rɔ f'a ka tɛmɛ nin yiribili in sanfɛ. Ɔ donc nafolo gɛrɛsɛgɛ banbali dɛ, a daga bɛ don nin de ye. Sefula, ni daga donna maa o maa ye, bari Ala ye daliju in ci ne ma don min, a tun ma fɔ ko ne k'a kɛ maa ye. O o kama ne b'a kɛ n yɛrɛ ye. N ye nin kɛ ko kelen pe, ne b'a dɔn min b'a kɔnɔ. Bari hadamaden, i tɛ miiri, i tɛ hami i ka foyi la, o ye sɔrɔ dɔ ye. N tɛ siri maa la, o ye sɔrɔ dɔ ye. Denbaya maa 40 balo, hali i t'i kɔ filɛ, i t'i mankasa yɛrɛ filɛ. Hali tɛ i hami k'a fɔ ɲɔ de kɛra di, aa, o sɔrɔ de. O ye sɔrɔ ye. N bɛ min f'i ɲɛna, hali Bamakɔ gouvernement tɛ se k'o kɛ. I wulibali. Don jɔ a n'a taa banki la. Tiɲɛ yɛrɛ la. Donc sɔrɔ banbali, a bɛ fɔ min ma ko gɛrɛsɛgɛ kɔtigɛbali, n'a bɛ woyo su ni tile, o de ye nin ye. Hali sunɔgɔ k'i kunu telefɔni la, affaire min kun b'an jɛ, a ɲɛnabɔra, i ta filɛ nin ye, n y'a k'i kun, a bɛ sɔrɔ yan. Nin yirigili in, n bɛ nin dagaw don, mais ni ne ko n bɛ nin don, u bɛna girin nka sisan bɛɛ tɛ dɛ. A bɛ don maa jumɛn jumɛn so? Wala, bɛɛ tɛ. N bɛ n'o den dɔ tɔmɔ sisan. Don tɔ ninnu, aw kana kasi, a bɛ don. Don naani bɛ yen, n'i kɛra o den ye, a bɛ don o den ye. Don naani. E ɲɛna ko don bɛɛ den bɛ waritigiya kɛ ten de yan? Fɛn bɛɛ tɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ. O ye tiɲɛ. Don naani bɛ yen, n bɛ n'o de kɔntɛ, u k'a lamɛn. A lamɛn, don naani bɛ yen, daga bɛ se ka don don Wala, a bɛ naani. se ka don yen. A don fɔlɔ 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 fɔlɔ, alamisadenw, aw b'o la. Alamisa. A filanan, samedidenw, aw b'o la. A don sabanan, ntɛnɛnden, e b'o la. A don naaninan, arabaden, e b'o la. O de ye o don naani, a bɛ don olu ye. San alamisa. Fɛn wɛrɛ bɛ se k'olu mako ɲa, mais ni daga in tɛ olu ka nafolo sɔrɔ haya ye. Non, maa bɛɛ n'i ka fɛn de don. N y'o de f'i ye, n ko kow sigi bɛ donw na ka taa di. Don ye 7 ye, Ala ye dilanli kɛ 7 in na. Don 7 in, waati 7 in, adamaden bi o tila, a bɛ tila fo ka n'a kɛ waati 2 de ye. Adamaden ka ɲɛnamaya bi k'o 2 de cɛma. Ka waati tila bɔ ka kɛ 2. Waati 7 in bɛ tila de k'a kɛ kini ni ɲuman. Kini ye awa 3 ye, a tɔgɔ ye di, kini ye 4 ye, ɲuman ye 3 ye. O bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn? Alamisa, juma, samedi. O tuma na sa, i bɛ jɔ yen, i b'a ta sa ntɛnɛn, tarata, araba. O tuma na sa, o tɛ 3 ya? Donc sa don in y'o de ye, a bɛ tila alamisa yɔrɔ la. N'i y'a tila o yɔrɔ la, a kininanfan n'a ɲumananfan, o tɛ yira maaw la. N'i y'o yira mɔgɔw la dɔrɔn, dɔw b'a faamu. N'u y'a faamu, dɔw bɛ kɔnɔgan daminɛ. Denw tɛ kelen ye. Dɔw ye filaden, simali bɛ don na, ayamini fana bɛ don na, kininanfan maaw ani ɲumananfan maaw bɛ don na. O tuma na sisan, ni maa min kunna jara, Ala bɛ se k'a to a ka ko la, a ka bonya la, ka ɲumananfan maa ninnu ka maa ɲumanw bɔ o la. O se bɛ Ala de ye. O tuma na, ni maa min ko ko dɔnni k'e mago b'a la, Seko Amadu filɛ ka minnu fɔ, ninnu de ye wulibali ye. Su ni tile, adamaden ka maaya bi taa o de kɔnɔ. Dɔgɔkun tilalen ka kɛ 2 ye, a tilalen 2 ye, i bɛ taa sɔrɔ bolo kelen bɛ yen, nin bɛ mago ɲɛ olu ye, mais bolo filanan, a tɛ mago ɲɛ olu ye. An ye bolo min fɔ sisan, mais a tunjulen don a kɔnɔfɛ, alamisa, juma t'a la. Nin ye daga ye. Alamisa denw, a bɛ mago ɲɛ o ye, mais juma t'a la. Samedi den, a bɛ mago ɲɛ o ye. Ntɛnɛn den, a bɛ mago ɲɛ o ye, nka tarata t'a la. Ayi, donc a bɛ mago ɲɛ den minnu ye, olu de don, ani araba. N'o den kelen o kelen ko ko ale b'a fɛ ale ka diɲɛlatigɛ, n ka sɔrɔ kɛ, n den ka sɔrɔ kɛ, n bɛ min f'i ɲɛna gɛrɛsɛgɛ la, sababu k'a d'i ma, o tuma na fɛ, o de daga bi don de la. Se fila nin daga don man go, 40 000 dɔrɔn. 40 000, basi 40, garisɛgɛ kana jɔ. 40 000 dɔrɔn, gɛrɛsɛgɛ kana jɔ. Nka i b'i janto ni den dɔ sa, sɔrɔ kɛ o kɛ sa, i b'i dɔ di ne ma. Sɔrɔ kɛ o kɛ, i b'i dɔ di ne ma. N'i ɲinɛ ne kɔ, i y'o k'i yɛrɛ la. Jiwoyo sira tɛ yan, a ye se tigɛ o. Sa nin ye daga don wari de, 40 000. Wala payi, o de don. Nin yiri kana kungo kɔnɔ ka na nin mɔ yan kɔfolo in kɔnɔ sa, 40 000 ne bi bɔ. Ɛ, n'o tɛ, n'o ma kɛ, ɛ, koko tɛ, a bɛ se tigɛ o. Ɛ, n ko baraji bɛ kɛ ba tigɛ. Ɔ, mais n tɛ kɔ yan, nin tigɛ man go, tigɛ cogo bɛ yen na. N'a tigɛra o cogo la, ne ma da ni wari bɛ ɲɔgɔn ye bilen dɛ. Donc i mana sɔrɔ kɛ, i b'i janto Seko Amadu dɔn. Nin ne dabɔ bɛ maa minnu kama, laadiriw de ko don. O tuma na, o baara in bɛ kɛ nin na. An ka yɛlɛ yan fɛ, ɲɛ bɛ kabako dɔ la yen. A y'a partager, a y'a partager groupe sanfɛ. Kabako bɛ yen bi. Seko Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu. Se fila, i ɲɛ bɛ nin na? Ɲɛ b'a la, Seko. Se fila, a bɛ fɔ nin de ma ko kɔsɔ. Kɔsɔ. Nin ye kɔsɔ de ye, kɔsɔ. Yiri in tɔgɔ yɛrɛ de ye ko kɔsɔ. Sɔ bɛ yen, mais kɔsɔ fana bɛ yen. Bon, sugunɛkɛ banbali bɛ kɛ dɔw la. Ɲɛgɛnɛkɛ banbali. A bɛ maakɔrɔba dɔw la. A bɛ si ka sugunɛ kɛ. A kɛra sababu ye a yɛrɛ dɔw ka ɲɛgɛnɛ tɛ jɔ yɛrɛ. Fo ka fili k'a dɔw la. Tuma bɛɛ a mana bɔ ɲɛgɛn nɔ ka na ɲɛgɛnɛ, a bɛ n'a ye ɲɛgɛnɛ galen don ale la. Bon, se fila, daga bɛ don na. Mais maa ka n'i kun si mɔ ni 30 000 t'i bolo dɛ. N'i b'a fɛ i ka kɛnɛ ye sako la, 30 000. N'o t'i bolo, bɔn, kana na, parce que fura in mɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Tiɲɛ na, baara O b'a la. Daga de bɛ don o la, i tulo b'o la. O ye tiɲɛ. Bon, n y'a f'u ye, ɲɛ bɛ yiribulu min na, maa min bɛ bɔ ni da bi bɔ o kan, dɔw bɛ yen, u farikolo kuru kurukurulen don, i y'a mɛn? I bɛ taa nin de ɲini ka nin fara ɲɔgɔn kan, i y'a mɛn wa? N'i ye nin fara ɲɔgɔn kan, sɛ Sɛ. Wala sɛ njɔku. Sɛ jɔgi. Ni sɛ fara, sɛ njɔki, i b'o njɔki de bɔ, i b'o kelen bɔ k'o muɲɔgɔn k'a tobi n'o ye, i b'i ko n'a ye, kurukuru min b'i la, o y'o bannen ye. A tɛ tɛmɛ. Voilà, donc ko in bɛ nin cogo la. A faamuna. Sen fila, n ka wula yala tan de, n'i bɛ maaw mako ja yiriba la yan, sen fila. An b'a fɔ hadamadenw ka partageli kɛ fan bɛɛ. Su hadamadenw ka hadamaden mɔgɔw dilan. Nin ye kɛrɛkɛtɛ ye. Kɛrɛkɛtɛ. Ɔhɔn, sen fila, kɔnɔrɔbana, kɛrɛkɛtɛ filɛ nin ye. Nin ye kɔnɔrɔbana ta pewu ye, sumaya kɔkɔlen jo ka jo, i y'a mɛn wa? N'u b'a fɔ ko sayi. Sayi. Sayijɛ, n'i ye nin wuli k'a min k'i ko n'a ye, o y'o bannen ye. N y'o d'u ma Ala kama. A tɛ tɛmɛ. A y'a partager, an balimaw, fɛn fɛn ɲɛ banna, a y'a partager. Kabako bɛ yen. Sogamadu bɛ ka min yira, ni maa wɛrɛ y'a dɔn i sababu la, i bɛ barajiba sɔrɔ. A y'a partager. Ilala. Fɛn fila, nin ye ɲamaden dayɛlɛbali ye. N y'a f'i ye, ni maa gɛrɛsɛgɛ sigila, azizu dayani wali kiram, azizu dayani wali kiram, a bɛ sɛbɛn siɲɛ 700. N'i y'a nasi bɔ siɲɛ 700, nin ɲamaden dayɛlɛbali, ale bulu 100, o de bɛ ɲini, a dayɛlɛbali, k'a furungi kolon kɔnɔ. N'a furungila, n'a tigi gɛrɛla, an tɛna wurudi cɔ jama. Wulibali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. C'est fila. Ah, Nin ye chaud. jamatigi sunsun de ye. N y'o de fɔ aw ye, n ko cɛŋanaw ka fura de bi bɔ in na. Maa minnu n'o mɛn k'u sigi maaw ɲɛmaaya la ten, k'a sɔrɔ i kɛn tɛ k'a baara, i y'a k'i yɛrɛ la, i b'a la kuma bɛɛ, u ye n baara, u ye n dɛkun, u ye n donya. E sigira i ka ɲɛmaaya la don min, i y'a ɲɛɲini? Ayi, ma A ɲɛ. ɲɛ t'i kɔnɔ. Donc nin de ye jamatigi sunsun ye. Ni sunsun min bulu ka jan, i daga de bɛ don, nka a bɛ don masakɛw de ye. I b'i sigi yɔrɔ la, maaw bɛ fara i la, A tɛ tɛmɛ. nka kɛ mɛ Sabu juguya ye. Directeur ya, directeur, Ɔhɔn. ɲɛmɔgɔ ba, projet baw. Tɛ hakɛ. Ni entreprise bɛ maa min bolo, a bɛ don olu de. A bɛ don u ye. A tɛ tɛmɛ o kan. Sen fila, kabako don. Bi kɔni, an bɛ dingɛ kɔnɔ, dingɛ min ka dun kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Yan, nin tɔgɔ ye ko nɛmɛ tulayi. Nɛmɛ tulayi. Farada nɛmɛ tulayi. A tɛ tɛmɛ. An bɛ Mundugula kungo kɔnɔ, sen fila. Segu. Nin tɔgɔ de ye ko jɛnɛtoro. Jɛnɛtoro. Dɔw b'a fɔ ko toro bonbo. Nin kisɛ walima hakaja bulu, muso min ka denko gɛlɛyara kosɛbɛ, a b'i nisɔndiya kalo o kalo, ale bɛ sin ka koli ye ten. O kuma, o fura de bɛ bɔ in na, Sɛki Amadu fɛ. Maa min Den kɔnɔ sara ta n'a tɛ bɛ sɔrɔ, ɔhɔ, den sara tɛ sɔrɔ, o tigiw k'a lajɛ dɔrɔn, u bɛ 11 000 minɛ u bolo ka na n bɛ nin naga don i ye, i bɛ den sɔrɔ, Ala y'o latigɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ni fila. A suru. Nin a bɛ fɔ ne ma ko ngaro. Garo. Ɲɛ tɛ na, sen fila, nin ladɔn tɛ sɔrɔ tɛ bilen dɛ, n'o tɛ o ye nafolo tapew de ye, nafolo haya. Nka ladɔn in sɔrɔ man di, nka i ɲɛ bɛ na sa, sen fila, siri mana bonya Ala ka jɔn kan cogo o cogo, sen fila, i bɛ izaja rasulula ye, i b'o sɛbɛ de, o sen 9 ka nin kuru k'a kɛ kurunin 9 ye, k'a da ji rɔ, k'a tobi k'i ko n'a ye. Est ce que i na jama gɛn dɛsɛ? A tɛ tɛmɛ o kan. I na jama gɛn ka dɛsɛ i ka so. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. A partager. Sen fila, diɲɛ ye sababu ye. O ye tiɲɛ. Maa ti fɛn sɔrɔ sababu kɔ. O ye tiɲɛ. Ala ko ten, a faalu lima yuridu, min y'ale ja, ale b'o kɛ. Nka a tilara k'a fɔ a di u ni a si ti de bila kumu, a ye n wele n k'aw jaabi. O ye tiɲɛ. A ye n wele a makow la, kɔnɔgankow la, tɔɔrɔkow la, a ye n wele o la. N'a ye n wele ni haka ja, ne Ala m'a k'aw ye. An b'o de la nin ye tan. Ni maa min ye Ala wele, i b'a nafa sɔrɔ. A partager an teriw. Nin yiri in tɔgɔ de ye ko kɔlemuru. Mɔgɔ tɛ maga nin na dɛ, kana i bolo maga a la quoi. Voilà. Maa tɛ maga nin na. Awɔ, kana maga a la. Nin yiri in tɔgɔ nin ye kɔlemuru de ye. Minnu t'a si dɔn, olu bɛ taa ten ka t'u bolo kɛrɛ a la. Ni gele min bɛ na n'a y'i sɔgɔ, a ye komi sa y'i kin. A kinda, a sɔgɔda n'o bɛɛ ye kelen ye. Se fila farigan bɛ kɛ maa dɔw la, u kolo b'u dimi ten, u yɛrɛ t'a dɔn yɔrɔ kelen m'ale yɛrɛ dimi tuguni. A bana banbali, farigan b'a la, yɔrɔw b'a dimi ten, a bɛ mugu su fɛ i b'a fɔ fɛn wɛrɛ. A yɛrɛ dɔw, hali ni cɛ dɔw bɛ a la, n'a muso nana dɔrɔn, a b'a fɔ sunɔgɔ b'ale la. A musow fana bɛ yen, n'a y'i da dilan kɔnɔ dɔrɔn, gele, o y'a sunɔgɔlen ye. O daga de bɛ don i na. Wala cɛ ni muso cɛ de don, a bɛ don aw ye fila de, cɛ daga kelen, muso daga kelen. Donc a bɛ 20 000 ɲini ka na. Muso, cɛ ni muso bɛɛ 20 000. Awɔ, m'o ɲini an ye. N'o donna aw ye dɔrɔn, a ka ko ɲɛna. La ilaha illallah. Farakolo ka bin n ye, ne la ka nin fɔ aw ye. O ye tiɲɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Maa dɔw kungo ka gɛlɛn, gɛlɛya da don. O ye tiɲɛ. N'i ye nin naga don k'a ko n'a ye, a tigi ka gɛlɛya bannen o ye. N'o tɛ, dɔw bɛ yen, kungo ka gɛlɛn. Muso dɔw bɛ furu la, cɛ somɔgɔw, balimaw bɛɛ bila a m'u kɔnturu la k'a sɔrɔ a bɛ ɲumanya k'u ye dɛ. Ɔ tuma na sisan, daga bɛ don min ye, n'u y'a kɛ i la, u b'i ye k'i to yen pewu. O kɔfɛ, yiri dɔ bɛ yan fɛ, a filɛ nin ye, a bɛ fɔ nin ma ko kuruninfin. Kuruninji fɔ mara bɛ mɔgɔ min na, yarɔ mara ye banaden ye. N'ale b'i la, i ɲɛkɔrɔlaw b'i ŋɛɲɛ, ɲɛdaw b'i ŋɛɲɛ, i kunkolow bɛ kɛ komi fɛn ɲamana bɛ taama rɔ, i senw bɛ kɛ tindiri, i taamatɔ fo samara bɛɛ b'i ɲinamɔ, bubaganinw bɛ don a la. Mara b'o de kɛ. N'o b'i la, a daga bɛ don nin de ye. Ɔ nka 30 000 don. Komi ko tuma dɔw la ko Seko Amadu ka laada dɔw ka gɛlɛn, n'a ka gɛlɛn, a tɛna fu ta. La ilaha illallah. Se fila, nin tɛ lɛnkɛ ye wa? Lɛnkɛ don. A bɛ fɔ ne ma ko lɛnkɛ, yiri min cicɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko wa, o de ye nin ye, arɔsira yiri. Ɔ nin ye dawusu yɔrɔ dɔ ye. N'i bɛ jama ɲɛmaaya la, n'i kumana, a bɛ kɛ komi adamadenw disi ka fara u siran kojugu fɛ. Ɔ o bɛ bɔ nin na. Nka n k'o to yen, cɛŋanaw bɛ n'a ɲini o de nɔfɛ. An k'an kun da yen kan, nka yiriw bɛ yan fɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Maaw ka partager Seko Amadu Sidibe Banika Amadu. A y'a partager. A ka téléphone numéro 00223, kɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp sanfɛ. O ye 79 ye, 00223 79 19 99 41, 00223 79 19 99 41. Une Malitel 00223 66 57 41 12. O ko n ko Amadu ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp sanfɛ. A bɛ fɔ nin de ma ko ndiliki. Diligi. Ɔhɔn, dɔw ko ko goro. Dɛbɛli jugu o dɛbɛli jugu m'a kɛ buguridala fɛ. Siɲɛ 30 don wa, turabu don wa, masa Solomana don wa, n'a fɔra ko taa genge, ko dati don a kuma rɔ, alimangusi don wa, lemara don wa, janfa alimami don wa, Ɛnza don wa, Musa don wa, Adama don wa, Ibrahima don wa, Ɲanza don wa, a bɛ genge ni min bɔlɔ ye, nin de don, yiri in de don. A bɛ fɔ nin ma ko ntiliki. Ɔhɔ, fɛn fila ko yiri dɔ bɛ dilan nin yiri in kan. I b'i si kɛ ka kɛ cɛkɔrɔba ye wali ka kɛ musokɔrɔba ye, t'i da don dɔ k'a fɔ ko ne fari mugura bi. N b'o daga de don in na. N'i ye 30 000 ɲini ka na, n b'a don i ye. N tɛ maa kɔni don o don furakisɛ kunu. Aa, o tɛ laban dɛ. I ma taa kaburu lɔ fɔlɔ dɛ. O wulibali. An b'a fɔ diaspora ye, kɔfɛ mɔgɔ, fɛn fɛn mɔgɔ bɛ Seko Amadu la, fɛn fɛn mɔgɔ b'a la, bɛɛ lajɛlen bɛ taa WhatsApp sanfɛ. A b'a appel to yen. Bɛɛ lajɛlen ka kɛ WhatsApp vocal, i mago bɛ fɛn min na, o fɔ. N'i ta ye nafolo baara ye, i mago bɛ nin yiri daga de la, o fɔ. Kuma caman tɛ yen, baro tɛ yen, baara de bɛ yen. K'a fɔ bɛɛ, wala bɛɛ lajɛlen ka vocal ci. Seko Amadu b'o de fɛ, a bɛ lafiya o de la, o lamɛnli de ka nɔgɔ a ma ni appel ye. Appel ka ca. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Se fila. Aa Seko, an bɛ kabako da dɔ kunna dɛ. An bɛ daga de tɛna. C'est à dire Nin tu in kɔnɔ yan, nin mangoro tuba in, nin yiri tuba in nɔ yan, kɔtu in kɔnɔ yan, n ka maa min bɛ ko in na, o man ca dɛ. Ɛ mɛ dɔnnibaga, e de ye fɛn bɛɛ lagosi n'i da ye, e de y'i da diɲɛ fɛn ka tigɛ fɛn bɛɛ la. I fa kɛra sababu ye ka fɛn minnu kɛ yan, Ala ye nɔgɔya ye, e tigɛr'o la k'o lagosi. Anw bɛ sɔn e ye bilen i ka na n'u ye wa? An bɛ sɔn i ye bilen i ka ko na wa? Ɛ n'o tɛ, i m'a fɔ gɛrɛsɛgɛ wa? A tɛ nin ye wa? Nin ye nafolo daga ye. N'i y'i ko tɔ ye nin na, fɔ ni kɛmɛ 80 000 jɛman di yan, n'o tɛ i tɛ ko a la. Nafolo da. O de ye nin ye, i tɛ ko a la, bari n'i kora nin na ka ban, Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ wuli i kɔ sa de. Donc funufunu ɲama in baaralen Seko Amadu bolo, funufunu min bɛ ɲama cɛ pi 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 pi, n'a ye ɲamaw wuli, ne bɛ denmisɛnw wuli k'u jɔ, u bɛ ɲamaw minɛ i daminɛ, a ɲaman kelen mana bin dugu ma, o t'o ta dɛ. Minnu bɛ saw sani dugu cɛ, u b'u pan k'a minɛ. Aw denmisɛnninmaw kun b'a fɔ ko wari, u t'a wari ko cogo dɔn, a tɛ kɛ wari ye dɛ, daliju dɔ de b'a to, gɛrɛsɛgɛ de b'a la. Ni denmisɛnw y'u pan k'a minɛ, i b'a ye sisan denmisɛnw bɛ bɔ fan bɛɛ ka na, u bolow fa bɛ ɲama la, u ye pan ka minnu minɛ. Ni fiɲɛ wolonwula dɔrɔn, bɛɛ b'i jɔ sa, mɛ ni min minɛ dugu ma, o t'a la. O de daga tolen ye nin ye. Ni ne ye maa o maa ko in na, Ala y'i ka masaya latigɛ, i bɛ kɛ fɛn ye, i bɛ nafolo sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ mana tila, Ala b'i ta kɛ a rɔ. O tuma na, o daga in de ye nin ye. Ni maa mago b'a la kɔfɛ, a bɛ bɔ ka taa yan. Ni maa min mago b'a la, a bɛ bɔ ka taa yen. N'i mago sera a ma dɔrɔn, n b'a a fɛ 80 000, n'o tɛ n t'a di. Ilo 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 ila ila illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seydina, awa sen fila, n bɛ fɛn dɔ f'i ye. N ye nin yira mɔgɔw la, n y'a f'u ye, daga min bɛ yan, n'i b'a ko, i n'i ka du kuru ko n'a ye, bari u bɛ baara min kɛ, sɛba n'a denw ka taa du ci n'a ye. Maa dɔw ba bɛ pewu balimaw rɔ k'a tɔ to u balimanin fila cɔ sa, o de bɛ tunga fɛ, walima balimanin kelen, o de bɛ yan. O ɲi da m'o kan, u b'a fɛ k'o ba dɛbɛlinin kelen min b'o kɛ, a dɛbɛli lakali de ye nin ye. N y'a f'u ye n ko a daga ye, n ko dasi 80 000, ne m'o fɔ. Du kuru bɛɛ bɛ jɛ a la, ba 100 000 don dɛ, du kuru bɛɛ bɛ jɛ min na, nin de don. I n'i ka denbaya bɛɛ, a bɛɛ bɛ jɛ a la, o ye nin ye. Dɛbɛli banna, fa ye nin ye. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dɔ bɛ yan dɛ. Sen fila, ko dɔ bɛ yan. N y'a f'i ye n ko jamanaw magow banna fɛn minnu nɔfɛ, masayaw k'a daminɛ Côte d'Ivoire, Sénégali, jamanaw bɛɛ lajɛlen minnu b'an da fɛ. N y'a f'i ye n ko baara min bɛ k'u ye masaya la, nin de don. Ni i ɲɛ bɛ nin fan min na tan, kɔnɔ sogolen fa ye, a daga de dolen ye nin ye. N'a daga don kosɛbɛ, nin y'a dolen ye. Ni maa o maa mago kɛra a la, candidat ko, candidatw natɔ, depiteya wa, minisiriya wa, mɛriya wa, k'e mago b'o dɔ la, nin baara in bɛ na, e bɛ na, wali i ye n wele dɔrɔn, n b'a kabatumu ci n ka k'i tɔgɔ sɛbɛn a la, ka n'e ta k'o ko k'a la. N'i y'a ci mɔ, i ka masaya, Ala y'o latigɛ. Sabu directeur ya. A banna, o bɛɛ de don, ɲɛmaaya sugu o sugu. Ɲɛmaa o ɲɛmaaya. Ɲɛmaa o ɲɛmaa, hali commerçant, ni nin baara kɛr'i ye, i ka sɛgɛn banna. Mais n ye ne fɔ o ye, nin tɛ ta ten, 60 000 don, voilà. A ɲɛmaaya kama. Awɔ, ɲɛmaaya Ni kama. président tɛ Dasi kelen. 60 000, président ta kɔni tɛ, n'olu nana, an b'o discuter de. N'a m'a kɛ, a bɛ taa k'a to yan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ɛ ni ne y'a fɔ, ɛ 60 000, n'i y'a kɛ, i bɛ taa n'a ye, n'i m'a di, e bɛ taa k'a to yan. Ɛ mɛ o ye fɛn wɛrɛ ye, ne y'a kɛ n yɛrɛ ɲɛ o, e y'a kɛ o, e m'a kɛ o. A kɛlen don. Ɛ jaabiw bɔlen tɛ i kɔfɛ nin ya. O ye cɛ, jaabiw bɛ yen. Jaabiw bɔlen don. Seko Amadu de tɛ nin ya, ne b'a kɛ n yɛrɛ ye. E wulibali. E y'a san o, e y'a kɛ o, i m'a kɛ o, ɔ o ye e yɛrɛ de ye sa. Ne b'a fɛ e de ka fɛn sɔrɔ, n'o tɛ Seko Amadu wa, i ta o y'a dan ye. N'a b'i fɛ ɲa, ne bɛ yan o, n'a yɛrɛ t'i fɛ ɲa, ne bɛ yan o. Wulibali. Wala e bɛ min di, e k'o tigɛ ne mɔ bani. Wala n'a bɛ fɛ ɲa, n'a tɛ fɛ ɲa, e tɛna ne ye de. O ye tiɲɛ. Wala i ɲɛ bɛ nin daga in na, sen fila, n bɛ dana de don mɔgɔw ɲɛ ka dana lakari. Ni daga in de b'a kɛ, cɛ wɛrɛ ka cɛ muso ɲini, o tuma e ye mun maa ye? Ɲininkali bɛ yen. Ɛ, surtout anw ka jamana in nɔ, ne y'a fɔ a ye n ko siya, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ɛ, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Nin siya bi sɔn i ma, nin tɛ sɔn i ma, an bɛɛ t'o dɔn. Bɛɛ b'o dɔn. Ɛ, an m'an tugu de. An m'an tugu de. N'a fɔra k'anw Seko Amadu ko maaw tariku gɔ, dɔ bɛ ban i tariku rɔ bi. E wulibali. Han. E ye tiɲɛ. K'i muso furu k'a bila aw ka dugu la, bilakoro dɔ bɛ tulo kala ka tila ka waso n'a ye. N tɛ maa tɔgɔ fɔ, nin kɛra Kaye fanfɛla la. Kamalenkɔrɔ y'a muso furu k'a bila, bilakoro ye tulo kala ka tila ka waso n'a ye, fo muso bɛ tila k'a ni kamalen foto ta k'a ci kamalen ma. A ko Seko Amadu, n'i ma ɲa ne ma, muso minɛ mɛnna. N ko nin kɛ m'e la kɔkɔ. N ko mɛ, munna e ye muso furu k'a bila yanni n ka k'a la, i ma ne ye? A ye n yafa deli. N ko bɔn, a t'a fila kɛ bilen. A t'a fila kɛ bilen. An sɔrɔla ka gundo de kɛ. A diɲɛ bi basa fo n'a taara ale kɔ, n'a ma t'i deli, a to yen. A ka kulusi kɔnɔna buru b'a kun sa, n'o tɛ cɛ tɛ bilen dɛ, burukala de b'a ka kulusi kɔnɔ. A burukala, et puis ji bɔlen o fana ka ko o ɲigili dan sa dɛ. Ɔ, o de b'a ka kulusi kɔnɔ a bolo sa, foyi tɛ yen bilen. Ale nana bɔ a kalama ko aa, a ko kuma fɔ mɛ ɲɛna bi Seko. N ko mun kɛ mɛ? Aa, a ko a wɔyɔ mɛ fa bɛɛ ko cɛnin bɔ mɛ cɛya rɔ pewu. Ɛ, n k'o kan ka kɛ dɛ, a tun tɛ muso ka di ye. Ɔ, mɛ a ye mɔnɔ de don yen, jakuma mana da don nɔnɔ rɔ, i b'a bɔ de. Cɛ kana sɔn cɛ wɛrɛ k'aw fasɔn kɛ. N'o y'o k'i la, i y'o k'i yɛrɛ la. N o ko k'u ka jamana ni molobali nɔ ye ko cɛ tulo bɛ kɛ cɛw musow la yɛrɛ. Aa, o tɛ kɔgɔji kɔfɛ jamana in nɔ ye ko tulo bɛ kɛ cɛw musow la ye. Ɔ, a b'u bolo yen, o kungo de don. Ɔ, mɛ n'i y'a ye u tɛ ka wuli a da la, n'i ta kan, i bɛ n ta kan, o tɛ. Ɔ, donc minnu ye hɔrɔn ye, olu tɛna s'an ma. Dana de ye nin ye tan, dana daga 40,000. Awɔ, o de don. Mɛ n'a ye maa min minɛ, n'a nana ko k'a bɔ a la, i b'o fana sara dɛ, k'a bɔ a la. N'a ye maa min minɛ, a kɛlen tiɲɛnikɛla minɛ, o de bɛ bɔ a la 40,000. O ja i bi na, an b'o discuter di, parce que tiɲɛnikɛla minɛ n'a fɛ. A bɛ faamu de. A faamuya Seko. Seko Samɛ, kabako dagaw de bɛ yan. Kabako dagaw bɛ yen. An bɛ segin yan, daga tɔw bɛ ɲɛfɛ ka taa minnu bɛ yen ni maaw bɛ ko a la, surasiw ka fɛnw ni fɛn ninnu. Ee, se fila, ee, olu bɛ yan. Ta e sera yɔrɔ wɛrɛ de la nin ye yan bi. Se fila, surasiw ta bɛ yan. Ɔ, nka an tɛ ganko gɛsi olu ye dɛ. Ayi, an k'o to yen tan, bari min kɛra u ye fu waati dɔ la, dugaden dama de sera ka na. Mɛ an tɛ maa minnu na, an ma olu dɔn. Se fila, sigiyɔrɔ b'i bolo. Problème t'a la. Alhamdulilayi Seko, i kun ko ko sɔrɔsiw ko fɛn dɔ labɛnnen bɛ sɔrɔsiw kama. Jɛmɔgɔ ka partager Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu, a ko ko dɔ labɛnnen bɛ sɔrɔsiw kama. A ko bɛna kɛ cogo min na, Seko de bɛna walawala. Seko, jumɛn don? Ayiwa, se fila, n'a fɔra sɔrɔsiw, sɔrɔsi bɛɛ ko tɛ o. I y'a faamu wa? Maa kanubaw de y'i ka éléments ye. Maa kanubaw y'i ka éléments ye. O de y'i ka maaw ye. Mɛ n'i ko sɔrɔsiw sisan, u bɛ ka taa minnu b'a dɛmɛ walo, olu ka fa ten, o t'anw ka sɔrɔsiw ye, parce que u ma se ne ma. U sera yan. U ma se yan. N t'u ta kuma dɔn, n t'u bɔ yɔrɔ dɔn, n t'u na yɔrɔ dɔn, n t'u bɔ yɔrɔ dɔn. Ɔ, kuma na, olu ko tɛ. Mɛ ne ka maaw de don. U minnu mana na, mun taara fɛn minɛ n fɛ Kati, n'u fɛn o fɛn nana, i bɛ segin ka na yan, u bɛ na yan, u bɛ na n fo. Min mana na n fo, n bɛ tila ka i ko kura ye. Ne de ko ten. Ka kura. Kosɛbɛ, n b'o de kɛ. Wala, mɛ i tɛ mun ta kuma dɔn nin, olu ko tɛ dɛ. Ne t'u ta kuma dɔn. Mun bɛ yen ni y'u bila ka taa, n kan b'olu de ma. Wala, i tɛ se k'o bali, telefɔni bɛ ne n'a bɛɛ cɛ. Ɔ, olu de ko don. Donc u ta la, u la labɛn daga bɛ yan, i sago ala sago. Ɔ Seko, ni maa dɔ bɛ fɛ k'a kanu ka n'a sara i la ka sɔrɔ ka taa dun? Bon, n tɛ o lajɔ, parce que n tun ye fu min kɛ, n y'o lajɔ, o mɛnna. Donc n'o lajɔra, o mɛnna, an bɛ an ladon o rɔ bilen yan. Ɛ, e m'a ye, dɔw ye foto dɔw ta k'a yira n na, su kɛ su t'o mɛn, an bɛ k'an ka kuma in fɔ a sanfɛ. Ɔ, tigiw, est ce que olu kunkolo ka ɲi yan? U m'a faamu. U m'a faamu. Mɛ ne y'a fɔ, saya bɛ ne ta in kɔfɛ. Awɔ, i da bɛ ka kuma o, ni da min kɔni bɛ ka kuma dɔrɔn, e dɔnna ka ban, saya bɛ ne ta kɔfɛ dɛ. Wala, n'a b'a fɛ a ka kow ka taa ɲɛ dɔrɔn, a bɛ ala m'o ta kun bila, parce que anw ta ye ala ko ye. A ka bandiya n'a ka nangarabaya ni sonyali, anw ta to yen. Anw ta ye ala ko ye. Wa Mali a bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ, Mali jugu bi co Mali kɔrɔ, maa o maa ba senkɔrɔ. N seginna kuma in kan, n ye garantie di malidenw ma. E ɲinɛ n'o kuma in kɔ? N sigilen don, u bɛ ka furew ci mɔ don o don. O tɛ Mali sɔrɔsi fure ye o. Mɛ e bɛ fure ye Facebook sanfɛ yan? Mais Ndelemani attaquera don min na, maliden ma yɛrɛ ka sɔrɔsi photo ta k'a bila u fa kojugu, maliden m'o kɛ. O ma kɛ yan. Mondoro bɛ attaqué don min, maliden ma ka sɔrɔsi photo, o salen photo ta k'o bila Facebook kan. Mais maliden jugu bɛ ka fa bi, maliden jugu bɛ ka fa bi. Mais maliden, e y'a photo kelen ye Facebook sanfɛ, i y'a ye wa? E y'a ye. Mais don o don, e tɛ Mali sɔrɔsi ka su kɛ su ye Mali jugu bolo Facebook sanfɛ ko maliden ya. N'i ye Mali sɔrɔsiw ka su kɛ su, Mali sɔrɔsiw su, n'i y'a ye maa o maa bolo ka partage b'a bolo Facebook sanfɛ, YouTube sanfɛ, Mali jugu don. Mali sara yɔrɔ o yɔrɔ, a tigi ye Mali jugu ye. Wa Seko Amadu n'a tigi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na. Wa Isa tɔ don dɛ. E Ala, tila bi kɛ sisan dɔ ninnu na. N ye layidu di koyi, u taara bi Mali sɔrɔsiw ka yɔrɔ o yɔrɔ, Mali sɔrɔsiw bɛ kɛ sebaga ye. Wa u bɛ fa k'u ba tayi ka sɔrɔ ka na jugu bɛɛ fa yan. Minnu bɛ Faransi, a bɛɛ bɛ fa. Seko Amadu, aw hakili la, aw ɲɛ b'a la marifakisɛ de don, mais ko wɛrɛ bɛ ko in senkɔrɔ, u t'o de dɔn. Maa o maa ye jugu ye, i bɛ sa. N bɛ segin a kan dɛ, n ye layidu di malidenw ma, maa o maa ye jugu ye Mali senkɔrɔ, o bɛ sa. Wa solution bɛ Mali la dɛ, solution sɔrɔla a la. An ka taa fɛ yanni waati dama dama dɔrɔn, Faransi ka ko banna ka ban pewu. Faransi ko daga jiginna. Fɛn min b'o ka dɔrɔn, a tun bɛ ka don Mali sɔrɔsiw ni ko minnu cɛ dɔrɔn, a b'o yira olu bɛɛ la. Cadi ka to yen, a k'a ka baara kɛ. Mali sɔrɔsi ka to yen, a k'a ka baara kɛ. Ni filanan bɛ Mali sɔrɔsi la diɲɛ kɔnɔ, Afiriki yan, o de ye Cadi ye. N'o tɛ, Cadi sɔrɔsi tun tɛ Mali ɲɛ koyi. O ye mun nɔ foyi. Ɛ, mais ne bɛ taa Cadi, o ne bɛ Cadi, Cadi sɔrɔsiw bolo komi n bɛ yan cogo min. Yan taw, an yɛrɛ bɛ ne valeur dɔ de. Yan tɛ valeur dɔn. Voilà, mais sisan kɔfɛ mɔgɔ b'u dɔn. Mali sɔrɔsi bɛɛ, sous-région bɛɛ, Mali sɔrɔsi b'a sɔrɔsi ni cɛya cɛ. I tulo b'o la. Mais jɔ bilen i da la k'i ka boli, jɔ bilen jukɔrɔ, i bɛ taa min? Jɔ birilen i da la, e yɛrɛ ka jamanaden ani jamanaden jugu, olu kɛlen jɔ b'i da la ani jamana dɛmɛmaa jugu, e bɛ boli ka taa min? Donc Mali de tun b'o kɔrɔ. Seko Amadu ko ten, ne ka Ala, n y'a wele, Ala ye jɔ fara k'a bɔ a da la. Jugu o jugu bɛ yen sa, a bɛɛ bɛ fa. Dɛmɛ dɛmɛmaa b'a la, a bɛɛ bɛ sa. Maa o maa bɛ yen k'i bɛ ka i sigi k'i b'an muruja, e ka dɔ kɛ ne t'a bani ni mana ninnu na, n bɛ sɔrɔ k'i saraka in daminɛ. E yɛrɛ bɛ fa, i su ni bi na ka bɔ Faransi, wali e tɛ na dɛ, soit i su ka don yen. N'a maaw bɛ yen n'o su nana yan, maliyɛnw bɛ taa hali o su bugɔ kaburu jɔ, i b'o kalama. O maaw bɛ yen. O maaw bɛ yen dɛ. A dɔw da ye dɔrɔn, a sara dɔrɔn, ka ɛndiw ka ko kɛ k'a su jeni. N'o tɛ, a la su mugu dɔw bɛ yen, u bɛ taa cɛ ka taa bɔ kɔgɔji rɔ. Donc o mɔgɔ b'u rɔ yen. K'a yira i la dɔrɔn, Mali sɔrɔsiw garandira, wa malidenw garandilen don. Seko Amadu de y'a fɔ. Ne y'a fɔ n kun tɛ ci, n da tɛ fara jugu fɛ. N'i tɛ Mali fɛ, anw b'a fɛ. N'i t'a fɛ, an b'a fɛ. Anw ka Mali garandila, faamaw garandila, sɔrɔsiw garandila. Wa foyi tɛ Mali kɔ, Mali kɛlɛ de banjɔ. U bi taara bi u ka yɔrɔ o yɔrɔ, kɛlɛ bɛ goya u la. Seko Amadu ye layidu ta, wa solution sɔrɔla dɛ, wa saya b'a kɔfɛ. Maa o maa faralen don juguw kan, i bɛ sa. Ne de y'a layidu di. I y'a fɔ. Seko, o diyara n ye. N b'a dɔn Seko sɔrɔsiw, mais Seko, n ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na halisa, maa kura sɔrɔsiw la, maa min kun dangan gosira, mais sisan i ka nin kuma mɛnni kɔfɛ ko sɔrɔsi bɛ fɛ ka n'a yɛrɛ kalifa Seko Amadu la, o kɛra ko bɛ cogo di? Bon, a ka kɛ sɔrɔsi ɲuman ye, fasoden ɲuman. N'a kɛra o ye, n ye n taw bilasira cogo min na, n fana b'i bilasira ten, parce que ne ko n taw, n taw b'a la o. Mais e ma maa min taa kuma dɔ fɔlɔ nɔ, o ye ka sɔrɔsi ya. Mais n wulilen filɛ, n y'a bɛɛ garanti, mais n ma maa ko o rɔ dɛ. Kɔsa in na, n ye bɛɛ garanti. Mais ma koli kɛ. Ne ma koli kɛ o la o. N ye bɛɛ garanti, n y'o de fɔ, Mali jugu satɔ don. O kuma fɔra min kɛ, n k'u ye sukɛsiw ta ka yaala an ka so in nɔfɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? K'a yira hɛ, aw ko ko maaw tɛ sa, n tɛ su ye wa? O tɛ su ye, i t'i daminɛ ka bɔ n da la, a maa si dɔn Mali. Anw de y'o ta kuma dɔn wa? Anw y'o ta kuma dɔn. Mun sara n'a y'u tatɔ la? Ni maa 600 sera anw ma, o ye mun ye Mali sɔrɔsi rɔ? Mali sɔrɔsi tɛ ba 10 ni kɔ bɔ. E ni Ala cɛ, maa 600 ye fɛn ye o rɔ? Maa 1000 ye fɛn ye. O tuma na, ni hakili tiɲɛ yɛrɛ ni kunkolo wuli ni hasididenya, n tɛ n faso fɛ, ni Ala n'o yɛrɛ tɛ, maa bɛ nin kɛ, maa bɛ nin k'anw ye. Maa tɛ nin kɛ tiɲɛ na. Donc k'a yira dɔrɔn, n'i tɛ faso in fɛ, anw b'a fɛ. Fasojɔ bɛ kɛ tan, k'i faso ci, k'i faso laada bɛɛ ban, k'i faso hɔrɔnya ban, k'i faso lagɛsi, k'i faso diya juguw ma, o de ye faso dɛmɛ ye. E ye faso cibaa de ye. Donc n'i y'o ye maa o maa la, faso cibaa don, a ye bɔ olu kɔ dɛ. Anw ta tɛ jɔyɔrɔ ɲini, a ka jɔyɔrɔ ye aw ta bani. Mais anw faso, anw tɛ kɛ refusé an faso de kɔnɔ. Anw de ko ten. N'i ye fila ye, ne ye fila ye ka tɛmɛ i kan. N'i ye dɔgɔnɔ ye, ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ ye. N'i ye bozo ye, ne ye bozo ye. N'i ye bamanan ye, ne ye bamanan ye. Ne ye o ye. Ni n fan kelen tɛ nin dɔ ye, ne fan kelen ye nin dɔ ye. Donc siya woloma t'anw fɛ yan. Seko Amadu filɛ, Baninko Amadu. Baninko Amadu. Seko, a faamuna. N'an bɔr'o la, an bɛna don wolodon kɔnɔ. Wolodon ta bɛ cogo di? Wa wolodon ye hakika de ye o. Adamaden ka fɛn bɛɛ ye o de ye. Ni maa ka wolodon ma dilan, den bɛ kɛ maa bolo. Hali den k'a da ka sugunɛ kɛ fo ka taa se san 15, wolodonko b'a se den ma. Den dalen bɛ sugunɛ kɛ dilan kɔnɔ fo san 15. Wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ, a bɛ gulɔ min. Wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ, a bɛ kɛ kɛlɛjugukɛla ye. Wolodon saraka dɛsɛ b'a kɛ, a den tɛ sigi, a tɛ sigi, a t'i lamɛn. Wolodon saraka dɛsɛ b'o kɛ. Bon, a tɛ ko laban, a ka foyi tɛ laban, i b'a fɔ k'a dangalen don. Wa ni ba ba ni fa ni min kunnaja, a b'i jaabi don dɔ. Wolodon saraka dɛsɛ b'o kɛ. Wolodon ye adamaden ka soubassement de ye. A ye komi n'i bɛna so jɔ, ka béton fɔri dɔrɔn k'a kɛ so ye, n'o jara, n'i ye koko koko jɔ k'a n'o minɛ. Nka bɔgɔ nɔɔninen ko o cɛ bolo la ka n'o bi, i ye béton jɔ k'a tɛ wuro de. Voilà, donc wolodon ale kan ka saraka adamaden kelen kelen bɛɛ fɛ. Maa min si sera san 60, o tuma na sisan san 55, n'a sera o ma, i wolodon i kan k'a saraka toujours. N'a sera san 65, wolodon kan ka saraka. O bɛ se ka kɛ sababu ye k'i denw ta ɲa. Mais nafolo baara ni fɛn ninnu na, n'i ye san 60, san 65 sɔrɔ, ka na ne wele o la bilen. Nafolo baara tɛ. Ne t'o k'i ye o. Wa a bɛ t'o kɛ su ye. E se fila ma, ɛ i tɛ jɔ i ka saya la, n tɛ i sara dɛ. 65, non, o t'e ka ko ye. Nafolo baara, i b'a k'i denw de ye. Nka dɔw fasa jamɛ halisa, olu b'o de kɔ koyi. Ɔ ne ye 65 ye, a kɛ ɲɛ e tɛ, a kɛ i denw ye sa. Voilà, ou bien i wolodon dilan, voilà. Mais nafolo baara yɛrɛ bɛ danga jumɛn na, Segu? Bon, a bɛ yen, n bɛ ka k'a k'u ye su ni tile. N y'a f'i ye, n ka jaabiw bɔlen don. Mobili fila. I bɛ ka hɛrɛ minnu ye sa maaw fɛ, olu de don. Min ta mana ɲɛ, o bɛna hɛrɛ dɔ kɛ n ye. Min ta mana ɲɛ, o bɛna hɛrɛ dɔ kɛ n ye. An mako bɛ nin de la. Nafolo ko ye nin de ye sababu ni sababu min bɔ fo ko wɛrɛ. Ne y'o de f'i ye, dilanyɔrɔ si tɛ nafolo la tubabu ka mansin kɔ. E bɛ bɔ n'o min? Jinɛw yɛrɛ se t'u ye, fɛɛrɛ b'olu la, hali siyɔrɔ t'u bolo. Se fila, e filɛ k'i pari cogo min na, jinɛ si tɛ diɲɛ na k'a bɛ se e pari tan. O se b'o ye yan. Ɔ ni maa taara fɔ k'o bɛ warimugu cɛ k'o d'i ma, taa i mako la. Gɛrɛsɛgɛ ɲini dɔrɔn. Faalu lima yuridu. Wulibali sabu o ye yuguba ɲaga ni ɲuguba saga fila ye 70,000. O nafolo in, o de ka teli, o de bɛ ka na. Ni Ala sɔnna, mɔgɔw bɛ k'o kɛ kosɛbɛ, ka bɔ yɔrɔ bɛɛ. Sɛbɛn sugu bɛ fan o fan, i bɛ se k'ale I b'a kɛ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i y'o kɛ, o de ka ɲi. E bɛ taa nafolo ɲini na, i bɛ bɔ yan sisan ka t'i da jamana dɔ la k'e bɛ nafolo ɲini la, nafolo gɛrɛsɛgɛ t'e la, a bɛ sɔrɔ wa? I t'a baara. N'a ka di ye, i tɛ na so, i k'i sigi i k'a baara. Ɛ Seko, n'an bɔr'o la, maa dɔ bɛ tubabu jamana kan, dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ, min y'a ye u ka juru balalen bɛ tubabu dɔ la. Dɔw b'a fɔ moriya tɛ tubabu minɛ, karabali tɛ tubabu minɛ. Seko, n'a tigilamɔgɔ y'a jigi sɛmɛ la, a ka juru bɛ maa dɔ la, a ye baara k'a bolo, a dɛsɛlen bɛ k'a ka sɔrɔ fɛn sɔrɔ. Se fila, se fila, ala deli bɛ yen, ala deli bɛ jinɛ fa janko mɔgɔ. Tubabu tɛ mɔgɔ de ye. Mɔgɔ don. N farikolo ka jɛ, o bɛ se kɛ waraya ye? O tɛ kɛ wara ye, tiɲɛ na. Ne ye tasuma da tubabu bilen kan, a bɛ kɛ komi a ka bɔ a sen na pari ka na yan. Est ce que a ka kɛnɛ? A ma kɛnɛ, tiɲɛ na. O minnu de don, farafin yɛrɛ ka danyɛrɛlabaliya kumaw de ye. U ma da u yɛrɛ la. Farafin ma da a ka fɛn na koyi. Mais n kalila Ala la, u dan bɛ tubabu ka fɛn bɛɛ la, mais u ma da u ka foyi la. Ko ba e ka nin filɛ, ko baara tɛ tubabu minɛ wa. Ala deli yɛrɛ bɛ yen, yann'a ka mɔgɔ finman minɛ, a bɛ jɛman fɔlɔ minɛ. N'i y'a Ala deli kɛ, mɔgɔ jɛmanw fɔlɔ bɛ kanu i la. N'a y'a kɛ k'a di muso dɔw ma, u bɛ u se cu faragwɛ la dɔrɔn, mɔgɔ jɛmanw, tubabuw dɔrɔn de bɛ tugu ale kɔ sa. A b'a ka sɔrɔ kɛ yen, a ma ban. Ɔ mais n'i ye nin fɔ tan, furu kɛɲɛ dɔw bɛ yen, olu hakili la k'u ka dɔ in kɛla de don. I n'an sɔrɔ yan, ni furu kɔni tɛ fɔ tulonkɛkɛla, a da ye kana se yan. Awɔ. A faamuna. Wala tusaluna yawma izin ani nayimi. Jɔn bɛ ɲininka i ka hɛrɛ dunda bɛɛ la. Donc n'i ma ɲuman kɛ, f'e y'i ta kɛ dɔrɔn k'i yɛrɛ feere k'i da ko tubabuw tugu bɛ n kɔ, o b'i ni Ala cɛ ye. Ne tɛn'o baara ye. Seko, n'an bɔr'o la, mɔgɔ dɔ bɛ Angola ka taa Cameroun fan fɛ, dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ, sanu baara ani ka se jama baara. Bon, kuru baara ye n ka baara ye. Ne yɛrɛ sera Angola Wambo ninnu na o de kama, kuru baara ani Mozambique. U bɛ n ta ka taa kuru baara ka d'u ma, mais ladiri t'u rɔ. Ee, ladiri man ca wa, u yɛrɛ tɛ ko tɛna. U caman dan bɛ so kɔnɔ yen ka Angolaw bila ka taa bin kɔnɔ. Angolaw bɛ kuru bɔ ka tila k'a dogo u mɔ san kalo 12, u b'o la yen. E baden t'u cɛ ma. E E denkɛ tɛ yen, e terikɛ tɛ yen, fo maa mun nama bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn, olu taara bila k'o k'e ka baaradenya kɛ, k'u ma min sɔrɔ, k'u ka ala filɛ, ko ka n'a d'e ma. U yɛrɛ dun tɛ seli. E ka baara in filɛ tan. Olu bɛ tile k'u financer, maliyɛn bɛ tile k'olu financer, laginɛka bɛ tile k'u financer. N'u ye kuru sɔrɔ, u b'a bloquer k'a dogo ko foyi ma sɔrɔ. Aa, tiɲɛ na, ɲinɛ a gɛlɛyara koyi, an ma fosi sɔrɔ. O b'a sɔrɔ u ye kuru sɔrɔ k'a bɛɛ dogo. Ne b'a kalama. Donc pour que k'i gɔ olu bolo, aladeli gɛlɛman dɔw bɛ yen, n'o kɛra kaban, donc u tɛ se ka kuru in dogo quoi. N'u y'a kɛ cogo o cogo, u bɛ na n'a ye. N'u ma na n'a ye, u ta bi tiɲɛ, u bɛ na n'a ye de. Donc o aladeli gɛlɛmanw bɛ yen pour que ka se ka kuru sɔrɔ. Awɔ. Papier ko ni baara ko. Bon, papier ko ni baara ko, o fila bɛɛ ye 40 000. 40 000. Awɔ. N'i b'a fila kɔ sisan, waa Wala, fayi, o de don. I sago, ala sago. Soko, tɛgɛ filɛli. Bon, tɛgɛ filɛli ye adamaden ka kow de ye. N y'o de f'i ye. Nin kuma in, u tɛ ka nin faamu. N'o tɛ, adamaden yɛrɛ ka ɲɛgɛn bɛ yan de. Kana taa buguri. Bon, n t'a fɔ i tɛ taa buguridalaw fɛ, bari ko k'i da m'olu la, taa ye kɛ. Ah, n'o tɛ, olu tɛ ɲini ka ɲɔgɔn mɔgɔ nin ye hɔrɔnya rɔ wa? Gɛnsa do dɛ, bulonmara do dɛ, nin do dɛ, nin tɛ o, nin do, nin do, nin tɛ. Ayi, dɔnni ma s'o ma o. N'i y'a ye nin do, nin tɛ, o y'a ye ni maa jɛ bɛ dɔnni la. O maaw ka jɛ dɔnni kelen la, o dɔnni kɔrɔba sugu ninnu, an tigɛ m'olu ko rɔ ka fara mɔgɔ la. O komi kɔmɔko, kɔmɔ bi na, bonya bɛ remorque bɔ, a tulo fara, sa bi don a jukɔrɔ. Ni kɔmɔ nana, kɔmɔ bi bɔ nbala kɔnɔ k'a da bɛɛ ɲɛna. Y'a dɔn nkalon kun tigɛ mɛ o, nka nkalon jugu tɛ, laada kɔrɔ don. Donc turabu ye nin ye, nin tɛ nin ye, o bɛɛ ye kuma wɛrɛw ye. O turabu ye fɛn dɔ ye, taamasiyɛn dɔrɔn tɛ yan. Bon, e kana taamasiyɛn kɛ komi jinɛ gɔ min jinɛ koyi. Ko taamasiyɛn kɔrɔ, i bɛ se bɛn nkalon ma, i bɛ se bɛn sababa ma. Donc o bɛ se kɛ i b'a fɔ jinɛ bɔra e ye, taa ka bɔ. Ni jinɛ bɔra i ye, o kɔrɔ ye jumɛn ye? Don ni ala bɔra i ye, don o don i bɛ min kɛ, i ni maa tɛ jɛ o la, o maa de bɛ se k'i ladege. Bolo kɔnɔna in ye adamaden ka lɛtiri de ye, k'a daminɛ i wolodon f'i sa don, fɛn o fɛn bɛ pase, a bɛ adamaden tɛgɛ kɔnɔ. Anw bɛ se k'a kalan ka dan an ka kalanda hakɛ ma, an ka kalanda hakɛ, an bɛ dan o de ma. Mɛ k'a fɔ k'e bɛ se ka bolo kɔnɔna ɲɛgɛn in lakariya, n'i y'o lakariya, hali i sa don b'i ta ma pewu, maa kelen kelen fɛ. Donc tɛgɛ in bɛ filɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔ kan, dasi 40 000, i sago, ala sago. Mɛ maa min bɛ fɛ ka furu kɛ, n'olu fɛ. Bon, ɲɛda bɛ filɛ 40 000, n'o ye muso ye. Cɛ ni muso. Wala, bɛɛ 40 000 naani. A bɛ 80 000. Kelen, wala, 1000, 40 000, o bɛ kɛ ten. Soko, tere ye tiɲɛ. Kɛ ten, tere ye tiɲɛ ye. E sen fila, o de ye dabirilen ye ka muso kelen da ka na filanan fara a kan. Muso kelen, mɔbiliw bɛ yen, sow jɔra, i bɛ ka so sabananw ni filananw daminɛ ka na dɔ fara a kan pewu, ka boli ka jamana bila. Sunɔgɔkan dɔw b'o kɛ dɛ pewu. Donc tere ye wulibali ye. O yɛrɛ, u bɛ tere ko in lagosi, parce que ne b'u caman sigilen yɛrɛ ye, dɔw yɛrɛ sigi bɛ kuma la jabaraninw kɔfɛ wali mikoroninw kɔfɛ. Ne b'o dɔw sigilen lajɛ, cɛ fa muso, a tɔgɔ ye muso fa cɛ, ne yɛrɛ b'o dɔw lajɛ ten, o dɔw tere mparakata an bɛ kɛnɛ kan ten. Walasa maa tere bɛ bin ɲɛ yɛrɛ. Ɔwɔ, o bɛ dɔn, o bɛ dɔ kɛ, mɛ i b'o dɔw sigilen n'u da ye han, o bɛ ka diɲɛ tiɲɛ de. Wala, bɔn, o tere de bɛ n'a da la, o tere bɛ na ye. Donc n'i y'o y'o la dɔrɔn, ɲinda kɛ don, i b'o to, o b'a ɲinda kɛ, a bɛ bɔ yen. Diɲɛ tɛ yan, ee, o bɛ bɔ yen, a bɛ kɛ komi o kun de ye don, hali o tɛ. Mɛ Soko, tere bɛ muso dɔrɔn na, a bɛ cɛ? A bɛ cɛ la, a bɛ muso la. Musow ta de bɛ bange kɔ kan kosɛbɛ, o ye kolo cogoya ye, i y'a mɛn wa? N'o tɛ, cɛ tere jugu ka ca yɛrɛ de. Ee, caman, e ɲɛ t'a la, cɛ sɛgɛnbaatɔ ka ca muso ye o, parce que muso caman bɛ sɛgɛn sɔrɔ cɛ fɛ. Wulibali. Nka n'i y'a bila a yɛrɛ ma, a bɛ fɛn sɔrɔ o. A bɛ fɛn sɔrɔ, nin kuma ye wulibali ye Soko. Cɛ sɛgɛnbaatɔ, a tere jugu de ka ca ka tɛmɛ muso kan. Musow ka tere de bange bɛ kosɛbɛ, bari ele tɛ se kɛ mɔgɔ ye f'e ka t'i yɛrɛ di dɔ ma hɔn bɛɛ la n bɛ minɛ o. Donc sisan cɛ tere bi yɛlɛ e la, a bɛ to a gɛlɛya kɔnɔ yen, i y'a faamu? N'o tɛ, tere bɛ maa fila bɛɛ la. Mɛ tere, est-ce que i kɛlen bɛ ka labɛn dɔ sabati tereko kama, ni i ye min ko dɔrɔn, tere bɛɛ b'i bila? Bon, sabatilen don kɛ. E tɛ maa dɔ ye maa min n'i bɛ ɲumanya k'a ye, i bɛ mɔgɔ jate minɛ. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ sigilen ye kuma bɛɛ, a b'a bolo kɛ k'a da jɔsi tan, kana ɲumanya k'o ye. Maa maa tigɛ kɛ ta k'a da jɔsi. A b'a kɛ tan waati, kana ɲumanya. Aa, cɛ, a y'a faamuya. Sen fila, o sɛ de ye. I m'a ye, ni sɛw ye dumuni kɛ k'a ban, i bɛ ɲɔ bɔ o kɔrɔ. Sɛ dɔ jugumanba min tere ka jugu a bɛɛ ye, A bɛ sɛ dɔw gɛn ka bɔ ɲɔ la ka taa fɔ kɛnɛ ma, ka boli ka segin ka na. Sɛ tɔ minnu bɛ yan, u b'a dun k'a to yen. Kɔnɔjuguya yɛrɛ fɛ, ale tɛ caman dun. Donc n'u tilara tuma min na, sɛw bɛ sɔrɔ, i b'u kɔlɔsi, u b'u da kɛ ten, u b'u da kɛ ka dugukolo minɛ. Est ce que i y'a faamu? U b'u da kɛ ka dugukolo minɛ. N b'o de f'i ye, n ko n'i ye maa o maa ye, i b'a kɔlɔsi tuma bɛɛ, i b'a ye a b'a bolo k'a da dusu a ɲumanya ko. Walahi, tereko ye tiɲɛ ye, o tigi tɛ ɲuman dɔn. I ye maa o maa ye kuma bɛɛ a bɛ to k'a ɲɛda salo tan ten, dugawu bɛ o dugawu tɛ, ale bɛ ɲɛ baraji minɛ tan ten, se fila o ma ɲinɛ, o bɛ maa ka hɛrɛ fari k'a fili pewu. Dugawu dugawu tɛ, a b'a ɲɛda a b'a ɲɛda salo ten, o man ɲi. Maa t'i ɲɛda baraji minɛ ten dɛ, o bɛ maa ka hɛrɛw de fɛ. Maa bɛɛ ni hɛrɛ bɛ nugu, a b'a gɛn, a b'a janto o ko ninnu na. N y'o de f'i ye, tere bɛ mɔgɔ la, mɔgɔ tɔgɔ tɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ la, muso la, n'i y'o tɔgɔ o tɔgɔ nin sugu ye muso la, aa, o tɛ ba cɛ la dɛ. O tɛ tɛmɛ o kan. A bɛ cɛ fana la. I b'a ye tɔgɔnin dɔ bɛ kala ka gokun ka kɔfɛ, i m'a jɔlen kɔ don de, i n'a ko muso jɔ don, o tɛ ba muso la. O fana bɛɛ ten de mana muso o muso, a bɛ nɔrɔ o la. Mais tere ye tiɲɛ de ye. Donc n'u ko k'u bɛ nin bɛɛ fɛ, ɛ, a b'u bolo yen, diɲɛ ɲaamilen t'an dala nin ye. Se fila ye tere ye tiɲɛ ye, n'o tɛ a bɛɛ ten. N'i ye den nunfile yɛlɛlen ye tan, o ye tere jɔ ye, o ye tere ɲuman de ye, o ye kalankɛla de ye k'a nunfile da yɛrɛ tan. Ba nunfile yɛlɛlen ye ten tolɛ, n'i y'a ye muso la, i y'a ye cɛ la, a y'a don kalan na, o bɛ kɛ masakɛ ye. N'i ye maa tulo dabirilen ye tan, aa, a y'o ka saraka bɔ dɛ, n'o tɛ o bɛ kɛ bandi kuwa de ye. Hali a cɛkɔrɔba bɛ kɛ bandi, ka tulo fara fila dabiri, ka kunkolo fidiri a nɔfɛ. An ta ka ɲi kɔni. I ta in ka fisa, i ta in mɛrɛmɛ o. A ka ɲi. Awɔ, i ta in mɛrɛmɛ, o mɛrɛ b'i tamana fɛ, o ka ɲi dɛ. I ta in bɛ kuma caman mɛn, a dayɛlɛ mɛ dɛ, i kuma caman mɛn, donc jamatigiya taamasiyɛn de. Ala k'o kɛ. Non, siga t'a la, i dara ka ɲa dɛ. Donc mɔgɔw bɛ taa sira filɛ ɲi la nin ye, cɛmancɛrɔ sira in wo in, i y'a mɛn, n'i y'o ye muso min na, muso caman bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ a ka denko bɛ gɛlɛya. Bon, hali n'i kɛra waliju ye, cɛw bɛ tulonkɛ ɲɛsin i ma. Ça veut dire soko fɛn caman bɛ gɛlɛya i ma, i tɛ ɲɛ sɔrɔ la, tere de. Ɔ, tere bɛ maa turu kɛ, n ko dacogo ye tere de ye. Ça veut dire soko tere bɛ bɛɛ la. Ɔ, dacogo ye tere de ye, mais Ala ko ni ale ye latigɛ, n'a ye latigɛ jugu boli i kan, ko n'i ye laɲini ɲuman kɛ, a b'a wuli ka bɔ yen. Kuma tɛ nin ya. O de y'a to kuma Nin ye nana. gafe de ye, c'est à dire que u b'a la tahidu dɛ, tahidu di mɔgɔw ma. Aw bɛ tahidu dɔn wa? Tahidu yɛrɛ yɛrɛ tɛ nin ye wa? Ala ka dacogo de fɔtɔ de don. Han, n'i y'a mɛn tere dacogo tɛ yan, n'o tɛ tere fura bɛ se ka kɛ o, mais e nunkala jigɛnnen, fura bɛ se k'o tile bilen yan? Ayi, fo ka jɛ o. Han, e sen dabara mɔndilen, fura bɛ se k'o yɛlɛma bilen yan? Ɔ, n ko fura de b'a kɔlɔlɔ min b'a kɔ, fura b'o yɛlɛma. Han, se fila, ne bi dɔw yɛrɛ sigilen ye, i bi maa dɔw ye, a ka ɲi, o ye ɲa dan ye, nka n'a y'i jɔ, n'i y'a jɔlen senw ye tibiri tabara, ko banna ye. Han, o ye dacogo ye. Maa dɔw dilan bɛ ka maa dɔw dilan bɛ k'u sogolo, i b'a fɔ ko i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ. Dɔw sogolo cogo, o bɛ hɛrɛ las'u ma. Maa dɔw sogolo cogo, o bɛ hɛrɛ las'u ma, mais dɔw sogolo cogo, o bɛ bɔnɛ dɔrɔn las'u ma. Par exemple, muso kɔ donlen, muso dɔw bɛ yen, a kɔ donlen sisan, n'i y'a kɔ donlen solo lajɛ ka taa s'a kamankun yɔrɔ ma, muso min bɛ yen ni den caman bɛ na sigi a kɛlɛkɛ rɔ, i bɛ sin k'o dɔw la ten, den caman wolo muso. Ale muso min bɛna den caman doni, ale bɛ dɔw de la, n'a y'a kɔ don dɔrɔn, i bɛ sin k'a ye ten, i bɛ den caman sigiyɔrɔ a kɔrɔ ka taa kɛlɛkɛ. O de ye muso kɛlɛkɛma ye, i y'a mɛn? Wala o b'o la. Ani muso minnu bɛ yen, n y'a f'i ye, muso dɔw bɛ yen, u man bon, u ka u man jan, mais i b'a ye Ala y'u sɔn, muso sinbaw don, u bɛ den bɛ bonya kosɛbɛ, o caman bɛ den caman fana wolo. Tere juguman bɛ yen, tere ɲuman bɛ yen, o tɛ tere ɲumanw ye wa? Ah, n y'o de f'a ye, n'i ye muso jigɛlen a kinibolo ka taa, o ye muso ɲuman ye, o furu. Nka e bi kuma o kuma kɛ, n'i ye cɛ sigilen ye k'a kan kɛ tan i ka kuma rɔ yan fɛ, e bɛ ka kuma, a bɛ ka k'a ɲɛ kɔrɔta a ɲuman a kinin fɛ tan, n'a y'a k'a yɛlɛma tan, kuma o kuma i ye min fɔ a t'i kɔ dɛ. Ayiwa, mɔgɔ n'a jateminɛ sa o. Han, bon, n'i ye maa min ɲi ye ta k'a komi jɔ tɛrɛmɛ ma dɔ ta, o tigi ka ko tɛ laban, a ka diɲɛlatigɛ ko tɛ laban, hal'a yɛrɛ kun yɛrɛ tɛ se k'o laban. A bɛ ko daminɛ k'a bila ten. Wa a lajɛ kɛ, o tɛ teri ya? O ye tere. Han, bon, maa min ɲɛkuru sanfɛla in ta ni si tɛ k'a kan, n'a kɛra jamanatigi, a bɛ jamana ci, n'a kɛra dutigi, a bɛ du ci, o tɛ maa ɲuman ye. O f'i k'o yiriw de ko, mais o bɛ k'o bɛɛ dogo. A bɛ muso dɔw la, o kɛ mɛ k'ale kɛ k'o yɔrɔ goro, o ye o y'o fin mɛ k'a sɔrɔ si t'a la. Ne b'u lajɛ ɲɛ gɛrɛ la ka yɛlɛ de. Den kelen tɛ kɛ foyi ye, hali denw tɛ se ka sigi, hali a denw tɛ se ka sigi ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. E mais min b'aw cɛ bɔ de, i ba dɔ kɛ, mais terejugu da don. Wulibali. Mais a t'o fura bɔ wa? Tiɲɛ yɛrɛ la. Ko ye nin de ye, cɛrɛ ɲumanw de filɛ nin yɔrɔ si ninnu, surasikɛ, donsokɛ, cɛbakɔrɔ, nin yɔrɔ si tun tɛ di, o lamu tɛ d'a kan. O nin si bɛ janya, hali ni kisɛ kɛra komi sankisɛ, n'i ye nin si minɛ k'a jɔ i ɲin kan, k'i ka nɛgɛ banba i disi rɔ, walahi Ala b'i bɔ yɔrɔ, fo n'i y'a sɔrɔ maa min tɛ muso ɲuman den ye, bari o fana bɛ ko in nɔ dɛ. Ee, mais fa silen ka kasi, i taa yɔrɔ t'o dɛ. I taa yɔrɔ t'o ye. Wala, nka komi o ti woloma bilen. A faamuna. Seko, sabu ye tere labɛnw bɛɛ kɛlen don ka bila. Tere labɛnw kɛlen don, tibiri tabara senda sen dugubɛn ninnu, tere filɛ nin ye, soɲɛlenninw b'a rɔ, sudatugu kongolow b'a rɔ, dugubɛn b'a rɔ, kurugɛsiw b'a rɔ, fɛlɛkɛtigiw b'a rɔ, sijɛtigiw b'a rɔ, genebaw b'a rɔ, kɔjɛkɔrɔw b'a rɔ. Nin bɛɛ ye tere de ye, nin bɛɛ ye tere ye minnu bɛ maa ta cɛ. N bɛ ka jugumanw de fɔ nin ye, ani sayidigɛ filɛw ni sayidenegeriw, han, ani tulo fila ni ɲɛngɛlɛ, o bɛɛ b'a la, han, o bɛɛ b'a la. Senogoni ninnu bɛɛ b'a la yen, senogoni b'a rɔ fana. Muso dɔ ye yen, muso dɔ ye n'o y'a jɔ, n'a y'a sennogo bɔ a kɔfɛ ŋmɛrɛ, o t'a bannen ye. N'o kɛra dɔrɔn, a woro yɔrɔ in bɛ kari tuguni, donc taafe bɛ minɛ, o yɔrɔ in bɛ taafe sama ka don gɛrɛ kɔnɔ. Wala muso min tɔgɔbu ni worobu bɛ taafe minɛ ka taafe dɛrɛ sen fila, o ko jɔ ye dɛ. Ee, o ko jɔ ye dɛ. I sa yɔrɔ la o, n'i m'o fura bɔ, i sa yɔrɔ la o dɛ. Donc nin bɛɛ b'a ko. A faamuna, Seko. Seko, an b'i fo kosɛbɛ. Bi ma dɔn, an ye baro caman kɛ, mɔgɔ ye faamuyali sɔrɔ nafolo baara ni daga min fɔra, n m'a dɔn a bɛɛ prix fɔra. Tigɛ lajɛ fɛ, wari ye 4000, i bɛ fɛ ka furu kɛ, i furumuso, i bɛ fɛ ka min furu, yanni ka taa woro bɔ. Yanni ka taa woro bɔ dɛ, o fɔ dɛ. Yanni ka taa woro bɔ. U bɛ k'a ɲaami ka sɔrɔ nanen mɔ. E kɛlen ka ko ɲaami, cɛ dun ka muso min ka di cɛ ɲɛ, a fɔbaga cɛ ɲɛna ko muso man ɲi, a bɛ taa fɔ k'e ti fɛ nɔ, parce que saya b'a pousser o, a b'a fɔ k'e ti fɛ nɔ. Donc u kana t'u kɛ ko kan ka sɔrɔ ka se de ma. Wulibali, yanni i ka ko ko kɛ, taa kɛ, i bɛna yira, i bɛ foto ci, wala a y'a sɔrɔ woro ma taa, foyi ma taa. Kosɛbɛ. Ni tere bɛ yen, ni dɛmɛ kan ka kɛ, o bɛ kɛ yanni i ka ko. Terew bɛ yan, yiriw bɛ yen, ntegew bɛ yen, ntegew bɛ yen, fɛnw bɛ yen, sunsunw bɛ yen, nin bɛɛ bɛ yen, jalabiliw ni jalala dɔw bɛɛ bɛ yan. Tɛ tɛmɛ o kan. A faamuna. Ani tigɛ lajɛ ye 4000, furu lajɛ fɛrɛ ye 4000 40, ça fait 8000. Wala ka gɛlɛya wolodon ta ye, u ka n'u tulo ci o kan dɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ma den woloden saraka, i den bɛɛ k'i bolo papari, a bɛɛ k'i bolo bɛ bamaliba fa ka ye. Ça veut dire bɛɛ bɛ se ka wolodon saraka de, bɔ ka t'i se san 80, I b'a san bɔ. 65. Wala i bɛ i wolodon saraka, o kun ye denw yɛrɛ ta ka ɲa. N'o tɛ, e yɛrɛ ba yɛrɛ wolodon saraka baliya bɛ se ka denw ta cɛ. Denw ka ko o ko bɛ ɲɛnamini ka na, a b'a sen da o kan. Ça veut dɔ ka furu sasali. Kuma bɛɛ de y'o ye. Muso wolodon saraka bali kɔni, maa t'o ka furu hakɛ dɔn. O ye tiɲɛ. Awɔ. A faamuna. I Seko. bɛ don ka bɔ de wa, i b'i sigi tasuma rɔ. A faamuna. Awɔ. Seko, i ka kumakan laban bi. Kuma laban ye nin ye, o ye folikan ye, ka tila ka malidenw fo, k'an lamɛnbaaw fo, k'an kanubaw fo. Seko Amadu ye ganko gɛsi ko solution sɔrɔla Mali la, ko malidenw jigi tugula. N bɛ segin a kan, ganko in b'a nɔ la. Mali jugu o jugu, i bɛ co ko in kɔnɔ. Ne de ko ten, Mali jugu o jugu, i bɛ caro. Ka tila k'a fɔ an ka jamana ye, faamaw k'u jigi sigi wa, ko in ɲalen don, u k'u ka baara kɛ, Mali sɔrɔsi k'u ka baara kɛ. N kalila Ala la, jugu o jugu bɛ taa bi u ka, anw ka faama ye sebaa ye. Seko Amadu de ko ten. Wa jugu o jugu b'a la, i bɛ sa. Wa jugu o jugu bɛ hali Bamakɔ kɔnɔ yan, i bɛ caro. I bɛ jamana wɛrɛ, i bɛ caro. Faragwɛ jamana minnu y'an dɛmɛbaa ye, n'u y'an janfa, wa u ka ko banna. Seko Amadu de y'a fɔ, wa dugawu minɛna. Kuma banna. A diyara n ye Seko, an b'i fo kosɛbɛ ka diɲɛ bɛɛ fo. Bi an kun bɛ Seko Amadu Sidibe, ni bɛɛ b'a fɔ Banikɔ Amadu. Bi n b'a dɔn bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ fɛn na. Fɛn fɛn mana image, bɛɛ lajɛlen ka partager o la. An b'a fɔ asalamu aleykum warahmatulahi.